an bɛ min fɔ ka kuma kun cɛ an bɛ video dɔ ye u sabatilen tɛ Allahu alam an ka kuma tɛ video tigi ka bi jati mais silamɛya sariya min fɔ nin ko sugu la an b'o fɔ mɔgɔw ye bo site ni Facebook ka mɔgɔw ka sigi ni muso ka ɲɔgɔn embrasser ou bien bedde kɔnɔ mɔgɔ ni muso ka ɲɔgɔn embrasser silamɛya sariya ye ninnu jate molobaliyaw de ani saamɛbaliya u ni silamɛya jogo ɲuman tɛ ta dɛ minnu b'a fɔ ko n'i y'i muso kanu a ye kanu yira ɲɔgɔn na salafu salihu ni dɔɔnikɛbaw minnu bɛ hadisaw dɔ ka tɛmɛ aw kan u k'i ni muso kanu aw fula lankolonyali a ka so kɔnɔ a b'o yira ɲɔgɔn na o yɔrɔ de la mais mɔgɔw ɲɛkɔrɔla tɛ dɛ mɔgɔw ɲɛkɔrɔla tɛ dɛ mun na silamɛya sariya y'a yira suratu nuru kɔnɔ ko wagati saba bɛ hari den min ye mun ma i ju ye n'a bɛ san 7 la a bɛ ko kalama wagati saba bɛ kana dɔ hari i fa ka ka so kɔnɔ ni ba n'i ma jɛ ɲini wagati saba la salasa awrat ewa sani fajiri ka salli ani tile ganfɛ ni mɔgɔw bɛ taa i lafiya ka da ani safo kɔfɛ hari i yɛrɛ woloden n'a ma baliguya mais mun ma i jɔra a bɛ ko kalama ala ko nin wagati saba kana dɔn i bangebaga kan n'i ma jɛ ɲini mun na i kana taa i ɲa da kana taa da a ka lawura kan ou bien i ɲa kana taa ye ni bangebaga cɛman na muso bɛ ɲɔgɔn embrasser ou bien i ɲa kana taa da sabanan kan min ka jugu ni nin bɛɛ ye i kanuw ye kafoɲɔgɔnya la ko de y'a to silamɛya sariya ko hari den mun ma i ju kana dɔn i ka nin wagati saba ani ciden ka hadisa dɔ nana a ko inna min asarri nas manjilata inda allahi yawma alqiyamati arajul yufdi ila imratihi wa tufdi ilayhi summa yanshiru sirraha imamu nawawi tumama yenni hadisa sarahu ciden ko mogo min ka jigi yoro ka juguni beye yawma alqiyama do ala fe o ye cɛ de ye eni ka muso i ye yɛrɛ kafo ka ti ka muso ma muso fana y'a yɛrɛ kafo ka ta e ma o kɔfɛ min kɛra so in kɔnɔna la a taara o gundo cari imamu nawawi ko nin yɔrɔ la a ko ni nin kɛra sa so kɔnɔna a ko ni ala ko ni min bɛ ka ni ɲɔgɔn cɛ a ko kumalama b'o la kɛwalalema b'o la a ko kafoɲɔgɔnya b'o la kafoɲɔgɔnya ɲɛbila fɛnw bɛ nin na ala ko min kɛra so kɔnɔ nin na a ko ni min taara bɔn a kɛra furucɛ a kɛra furumuso ye ko de ka jigi yɔrɔ ka jugu ni bɛɛ ye kiyama a ko k'o kɛ mɔgɔw ɲana dun k'o kɛ mɔgɔw ɲana dun ou bien k'o kɛ k'u fili Facebook ni WhatsApp ka dun o de ka jugu n'a bɛɛ ye n balimaw awa hadisa dɔ bɛ ciden ko ma kana al fuhusu fi shay qattu illa sanahu ولا كان الحياء في شيء قط إلا جانه ciden ko molobaliya ni kollan kolonya te do ko kola bara fo abo o ko cejuguya de ko ke ko cejugu de ko ciyalen de mo nya koro ciden ko maloya ni sameto do ko kola fo abo o ko mashirika nyede donc silamiya ye sameni maloya de ni adabu ni ko sugute silamiya kono de doni kaba ko nunu ni adabu teta almaruwatu hadamaden jogo nyumaya nunu na uni ateta uni silamiya adabu teta uni ciden kamalu yana ka samini aka sunna teta mogo kananta nunu to da sunna la de ciden nan bayi setu ye nyogonda mu yake kungo konona de la de umake mogo nyana kuba minye kuba ani madina ni nyogonje uyu ka nyogonda kere mogo te umake mogo nyana de ini muso ka ɲɔgɔn embrasser mɔgɔw ɲana Muhammadu bin Ibrahima ɲininkara ala a ka kitabu kɔnɔ jiɲugu 10 200 ani 72 a ko wattaqbila rajulu li zawjatihi amama an-nas la yajuz a ko mɔgɔ cɛ i k'i muso embrasser mɔgɔw ɲana ko a tɛ daga dɛ
katal hasan basarani salafu salihu uyen nunun ko koniya min ka gele kosobe fitina de bulan balimo ni mogo munun bu laje ibo o mogo nege nguli ku fitina de awa abe demisenu munun bu laje abu ni jogo lankolonya de lamo an kan yire kurosuma silamo ku yire kurosuma kuma mana munun bu dambe kata dina nyema ya ni sunna nyema ya uma an kan yire kurosi nunun te dina kuno koy uni hadamade ya teta uni malo ya teta uni same teta uni dina adabu teta ciden tunye moye nube misaliya fo ko ciden be maloya komi ni bogo tigini na baka sanke koro ciden tumbe maloya be same de awanka dina ye maloya ni same ka dina de ni nunye ko lankolo de koy nununte dina kono de ko ni ini kam muso be nyogon fe ko bange mo ko fentala abaka ka so de kono allan ko yalembe yoro mi ayen nyogon kanu yira nyogon na yoro la me hada madaw nye koro la te koy ate dina kono ate sunna kono adabute silamiya jogo dote awa no bora la doni ke bawo odi yato sarafu ko hari yere ka demmuso ka jumarame ko ni be ulu ko ne embrasser ala arasiha aw qaddiha ada to e dabe cena muso doronde ce odi yato doni ke bawo ko hari ba ni ba bonya ka karama ka embrasser ka kunda embrasser ube aqad atama iko de embrasser me kana embrasser da kono o kere kirali ni cena muso ni nyogon cede hari dem muso kana embrasser da kono ibe embrasser tamanna ube ibe embrasser atenna akunkolo la me dani da kudo nyogona o kere kirani cena ka muso re nyogon ce o yere so kono na la ne kawulu fana bo kenema bi nin fule ka ke ni kuma ma ka sini do yere be se ka takafu nyogonya ke kabila nununte amru filu munu dilale doni ke bawo yere bolo لا حول ولا قوة إلا بالله ألك حكيم من دام يسلم سبحانك اللهم ربنا بحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك